Ambalma bi Mali lajɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an b'a da kulun ka fɔ nin ye Binali ka kibaruyaw lase waati ye bamanankan la bi ye araba ye novembre kalo ale tile 16 san 2022 kibaruyaw k'u lase aw ma Bakari Kulubali Yelekeba Masadera aw y'a bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Amaladona k'a fɔ anw fɛ Mali kɔnɔna na ya min bɛ tali kɛ ministre min bɛ nɔ ni o ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ani farafinna ka don ɲɔgɔn na o ka chef de cabinet n'o ye Mohamed Al-Bashar ale ye ayiwa kunun tarata novembre kalo tile 15 san 2022 maliden 129 minnu ye ŋaniya siri kɛ ni ka bɔ Niger kɔnɔna na u nana pankuru fɛ pankuru min ni OIM n'o ye jɛkulu min sigilen don an ka ayiwa tunganata fɛ olu ka hukumu kɔnɔna na o de kɛra sababu ye ka u don o pankuru kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa maliden maa 2 minnu kɔni bɔra Algérie jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen ka fara maliden maa 2 wɛrɛ kan minnu bɔra Tunisie jamana kɔnɔ olu nana ayiwa Tunisikaw ka pankuru min bɛ ni o kɔni y'u ka ayiwa pankuru min bɛ ayiwa taamaw kɛ jamana ni jamanaw cɛ o ye o la o y'a yira k'a fɔ OIM n'o ye jɛkulu sigilen min kɔni mago bɛ an ka tɔgɔrankew la olu kɔni kɛra sababu ye ka ninnu don ni pankuru kofɔlen ninnu kɔnɔ ayiwa ministre ka awa chef de cabinet u ye ninnu maa minnu bɛɛ lajɛlen kɔni bisimila i k'a dɔn k'a fɔ pankuru fɔlɔ o jiginna ayiwa nɛgɛ ɲɛ 13 o tɛmɛnen sanga 17 ye pankuru filanan o jiginna su nɛgɛ ɲɛ 22 o tɛmɛnen kɔni sanga 6 ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra aéroport international président Modibo Keita la an bɛ dugawu kɛ sa taamaden minnu n'o ye malidenw ye minnu bɔra Niger ka bɔ Algérie ani Tunisie ko k'u bisimila ba Maliba kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛden minnu ni olu bɛ ONU kɔnɔna na n'u nakun tɛ dɔwɛrɛ bɛn ani basigi kɔ Mali kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ka fara Côte d'Ivoire kan Angleterre fana olu y'a jira k'a fɔ k'u n'u ka maaw sama ka bɔ ONU kɔnɔna na i k'a dɔn k'a sɔrɔ u ka taa waati ma dafa a yirala k'a fɔ waati min na Mali farajɛrɛ fanga i k'a dɔn ayiwa olu ni MINUSMA maaw kɔni u tɛ ka awa dumuni kɛ minan kelen kɔnɔna na o waati kɔnɔna na jamana 2 bɛ yen minnu ye bɛnkan ta k'a fɔ k'u na olu ka kɛlɛkɛdenw sama ka bɔ ONU kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔnɔna na yan o jamana 2 tɛ jamana wɛrɛ ye awa Côte d'Ivoire jamana ani i k'a dɔn k'a fɔ Angleterre jamana ko k'a sababu kɛ ko fɔɲɔgɔnko bɛ Bamakɔ ani Côte d'Ivoirekaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ siga kelen don a la k'a fɔ ayiwa ko sɔrɔdasi jɛkulu dunan wɛrɛ n'o ye irisiw ka awa sɔrɔdasiw ye ayiwa k'olu kɔni bɛ Mali kɔnɔ yan wa k'o de kɛlen don sababu ye ninnu ka se k'u ka kɛlɛkɛdenw da ka bɔ ONU na Mali kɔnɔna na yan n'o ye Côte d'Ivoire ani Angleterre jamana ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a da aw kulo k'a fɔ Côte d'Ivoire ye jamana kɔnɔna na ko Mali polisi dɔ ko tɛgɛ dar'o kan Côte d'Ivoire kɔnɔna na k'a bila Mali ayiwa faamaw ka bolo kan ayiwa ni polisikɛ ni Mali polisi don ko a ye Côte d'Ivoire dancɛ yɛrɛ tɛmɛ ni ka taa yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na ayiwa alamisa don novembre kalo tile 10 2022 ayiwa Côte d'Ivoire faamaw kɔni ye tɛgɛ da polisi kofɔlen kan ni maliden don a kɛra alamisa novembre kalo tile 10 2022 kɛra ayiwa nɛgɛ ɲɛ 13 waati n'o ye 13h ye maa kofɔlen tɛgɛ dara kan ko a kelen ma minɛ Côte d'Ivoire faamaw fɛ ni polisi kofɔlen ni maliden don k'a ni bagangɛnna dɔ kɔni minɛ na a yɛrɛla k'a fɔ ko sariya min kɔni sigira ka dugumɔsira datugu k'u kɔni ye o sariya awa sago o la k'u kɔni ye a bila DST o ka bolo kan olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la o la Côte d'Ivoire ka masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ye yamaruya di ko k'a bila Mali faamaw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnna awa polisiw ka yɔrɔ min filɛ nin ye Kɔrɔgɔ i k'a dɔn k'olu kɔni ye ayiwa polisi kofɔlen o kɔni y'a bila Mali polisiw ka bolo kan o kɛra nɛgɛ ɲɛ 21 waati alamisa don kelen in na awa Zegwa o min ye awa pɔsu min n'o bɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Interpol maaw ɲɛna Côte d'Ivoirekaw ani Bamakɔtaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna awa i n'a fɔ kunnafoniw b'a fɔ cogo min na ni polisi kofɔlen ni maliden don n'a tɔ ye ko Dawuda Tarawele i k'a dɔn a yirala i k'a dɔn k'a fɔ ko polisi don min gɛnna ka bɔ polisiya la kabi san 2015 wa min bɛ tali kɛ double nationalité la k'o b'a bolo Mali ta bɛ a bolo Côte d'Ivoire ta b'a bolo nka ko maaw ka fɔ la ko a masaw kɔni sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'a na kɛ i n'a fɔ a tun bɛ ka taa a masaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ.
an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛrɛba min na kɛ ni a bɛ wele ko sommet G20 ko farafinna kɔni bɛ fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la jɔyɔrɔ ka di u ma a ko la o la ko farafinna ayiwa sommet G20 o kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ Bali Indonésie jamana kɔnɔ i k'a dɔn ko farafinna kɔni b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la walasa nin jɛkulu kɔnɔna na jɔyɔrɔ ka di u ma u y'a jira k'a fɔ farafinna woroduyanfa o kɔni ye farafinna jamana kelen ye min ni o kɔni bɛ G20 kɔnɔna na o la min bɛ tali kɛ farafin ɲamana awa farafin ɲamana o jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna woroduyanfa ko kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa farafinna ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye Union africaine ye o bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ G20 yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na Bali Indonésie jamana kɔnɔna na wa ko nin laɲini kelen o ye Senegalikaw ka masakɛ Macky Sall o fana kunfilayan ye nin hakilina kelen ye o la Macky Sall tɛ maa wɛrɛ ye o ye farafinna ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ye ni a bɛ wele ko Union africaine o bolofara min ɲɛsinnen don a baara kow ma ko Macky Sall ye o ɲɛmaa ye wa ko donna ntɛnɛn tɛmɛnen Bali ayiwa min ye Indonésie jamana ye walasa ni jɛrɛba ye n'u b'a wele ko sommet du G20 a bɛ se ka o ju la cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛna kɛ fiɲɛbɔda ye Macky Sall ma walasa farafinna kunkan ka bɔ a ko kɛnɛ kan wa Macky Sall y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna i kunkan suma a ko la ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa farafin ɲamana an bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa sommet G20 ale yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na i n'a fɔ a ye laɲini kɛ ayiwa Nations Unies ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka farafin ɲamana Ala ka jɔyɔrɔ di a ma ayiwa sommet G20 kɔnɔna na min bɛ kɛ Bali Indonésie jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Laginɛ jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laginɛkaw ka farajɛrɛ fanga maa ɲɛma n'o ye Mamadu Dunbiya colonel la ko a kɔni ye sɔrɔdasi kalanyɔrɔ dɔ kɔni sigi sen kan u bɛ min wele ko Prytanée militaire de Guinée o la farajɛrɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Mamadi Dunbiya ye ale kɔni ye ayiwa nin Prytanée militaire de Guinée i k'a dɔn a ye a sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa nin ko kofɔlen ayiwa n'u k'a ma ko Prytanée militaire de Guinée dakuru kɛlɛ PMG i k'a dɔn k'a bɛ Conakry o min ye Laginɛ faaba ye wa a bɛ kan min kɔnɔna na o ye kan Alpha Yaya Diallo ye wa ko a ɲɛmaa bɛ sɔrɔdasi bolofara min bolo o y'u ka awa chef d'état-major général des armées a ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya bɛ ale bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ walasa ka bɔ ayiwa kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi arabadon novembre kalo tile 16 2022 an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kanubaw kɛrɛnkɛrɛnna senantola kanubaw bɛɛ kɔni kɔnkɔnlen don i k'a dɔn ka novembre kalo tile 20 kɔnɔ ka d'a kan o ye ayiwa diɲɛ dolatiba ye o bɛ min wele ko coupe du monde san 2022 min bɛna kɛ Qatar kɔnɔna na o la i k'a dɔn bamananw ko ten k'a fɔ ko ayiwa misi kunkolo n'i ye kɛlɛ kɛ to a nɔfɛ ko da dugu la nɔfɛ ko don ka d'a kan o de bu ka ca o la u y'a jira k'a fɔ ayiwa coupe du monde min n'a bɛna kɛ Qatar jamana kɔnɔ n'an dolatiw bɛ daminɛ ayiwa novembre kalo in tile 20 ko ni maa min kɔni ye sebaya sɔrɔ o bɛ nafolo kasabi min sɔrɔ sefa wari la o ye miliyari 26 ye a yɛrɛ la k'a fɔ coupe du monde yɛrɛ san 2022 ko a bɛ daminɛ ni novembre kalo tile 20 ayiwa Qatar jamana kɔnɔ a yɛrɛ la n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ dolatila ŋana 32 dolati jɛkulu ŋana 32 o de bɛ taa ko in ju la o i n'a fɔ jate minnu kɔni bɛna na coupe du monde a jɛkulu baarakɛlaw fɛ n'o ye FIFA ye Qatar san 2022 i k'a dɔn nafolo min bɛna taa a da fɛ o ye ayiwa sefa wari miliyari 280 miliyɔn 770 ni a kunkanfɛn ani 100 ani dɔɔni sefa wari la k'o de bɛ taa a musaka da fɛ o la u y'a jira k'a fɔ maa min kɔni ma kɛ ayiwa bilisi ɲɛrɛ sira cɛba ye n'o ye maa min ma kupu ta i k'a dɔn n'o ye coupe du monde tali ye nafolo min kan ka di a mɔ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa olu filɛ nin ye u ko k'a fɔ miliyɔn 42 dolari wari la k'o t'i kan k'o sɔrɔ ɔ n'i ye o falen sefa la ko bɛ bɛn miliyari 26 i k'a dɔn miliyɔn 500 ani 10 ni dɔɔni ka taa se ani a kunkanfɛ ma sefa wari la k'o kan ka bila o jufa la ɔ i k'a dɔn maa min ye finaliste malheureux n'o ye i taara final la nka i ma se ka kubu ta ko ni min ka kan o ye dolari wari miliyɔn 30 ye o bɛɛ bɛ sefa miliyari 18 ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 900 n'a kunkanfɛ ko o tigi na o sɔrɔ o i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ sabanan n'o ye 3e place ye i k'a dɔn k'olu na dolari wari miliyɔn 27 sɔrɔ ayiwa n'i y'o falen sefa la o bɛ bɛn miliyari 17 i k'a dɔn miliyɔn 74 ani 4 ani 100 ani a kunkanfɛ ko n'a bila o jufa la o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa kɔni bɛ taa ntolati jɛkulu fɛn o fɛn kɔni bɛ taa a ko ju la k'olu bɛɛ lajɛlen fana dɔ sɔrɔ ka bila o jufa la n'o ye awa miliyɔn 1 ani murumuru 5 dolari wari la i n'a fɔ awa u ye labɛn min kɛ ka taa coupe du monde kɛnɛ kan
k'o na kɛ o sara ye ayiwa nin ye wari yɛrɛ sarada cogo ye Coupe du Monde nata san 2022 min bɛ daminɛ novembre kalo in a tile 20 ayiwa Qatar jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka seba se ayiwa bi Mali lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ aw ɲɛ garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka kunnafoniw na bi araba novembre kalo tile 16 2022 o de ye nin ye ka kibaruw lase aw ma Bakari Kulubali Yelekeba Ambassadeur an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'aw ye ja ninnu sɔrɔ a ka kɛ ja ninnu fɛ ka ja ninnu yɛrɛkɛ wa an mago bɛ aw ka bilasiraliw la sanga na ka waati walasa aw ka kibaru ninnu jabɔ an bɛ kunnafoni ninnu lase k'an to Kati an bɛ Kati quartier min na o ye Kati farada ye Kati ye commune urbaine ye sigida 13 b'a kɔnɔ a bɛ Kulukoro mara kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna don aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ